Nouvelle caman b'an bolo diɲɛ kɔnɔ ni k'a ta ka di aw ma. On a beaucoup de nouvelles pour vous donner. A bɛ se ka baara kɛ ni nouvelle min ye bi, ni Ala sɔnna ma, an bɛna caman di aw ma. Ne bala lamɛnbagaw, an bɛ kuma la ɛri min na, a yiralen bɛ k'a fɔ ko tribunal o y'a ka baara daminɛ Mali kɔnɔna la. O ye tribunal jumɛn ye? O ye avion ko min yuruku yurukura. A hakili b'a la, an ka jamana kɔnɔna la, avion ko ɲagamina. O kɛra ɲagami dan ye depuis IBK ka baloli tuma. Avion ko min kun ɲagaminen don, donc ko o avion ko kuma, o nana bila bɔgɔ jeninen kɛnɛ kan. An bɛ kuma la ɛri min na, n'o o ye miliyari miliyari baden b'o o kuma la. Donc n'i nana lajɛ, nin tribunal in a mɛnna vraiment. Depuis yen fɔlɔ, i b'a dɔn k'a fɔ ko vraiment notre pays a besoin de beaucoup de travail. C'est à dire, n'a fɔra ko mɔgɔ minɛla ka bila kaso la pendant des années et des années, tribunal ma se ka kɛ. C'est tout récemment maintenant o ye tribunal daminɛ. O tribunal yɛrɛ fɛnɛ daminɛlen, o kɛra kunu. O fɛnɛ kuma bɛ ka caya. A yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko muso ka kiri kan ka tigɛ sariya bon min na, ko o sariya bon, ko o ko kiri tɛ ka tigɛ yen. Donc hali o kiri tigɛ ko fɛnɛ kuma bɛ ka caya. Vraiment, Ala de bɛ hinɛ anw ka jamana la. Sinon, nous, on a beaucoup de travail à faire devant nous. Procès de l'achat d'avions présidentiel, Madame Bouaré Fily Sissoko face à la justice. Donc Madame Bouaré Fily Sissoko, aw ɲɛ b'ale la tan. Donc a ka avion sanko problème, n'o yuruguyurugu ye, o ko de bɛ sen na an ka tribunal kɔnɔna la. Lors de son interrogation dans le cadre du procès relatif à l'achat de l'avion présidentiel, Madame Bouaré Fily Sissoko, ancienne ministre des Finances et de l'économie, s'est représentée avec assurance devant les juges, affichant une voix dynamique et une bonne santé apparente. Ce procès, qui a suscité un vif intérêt tant au niveau national et que l'international, a rassemblé une centaine de personnes dans la salle d'audience, témoins de cette affaire très médiatisée. Donc a yɛrɛ k'a fɔ ko Madame Fily Bouaré, ko a ka ko in, ko nin ye ko ye diɲɛ bɛɛ sigilen bɛ ka mun makɔnɔ. A yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ ko a ka salle kɔnɔna la, ko mɔgɔ baden de tun bɛ yen, ko mɔgɔ caman de kɛlen bɛ ka salle fa, ka da kan bɛɛ bɛ fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ Fily Bouaré ka nin ko in kɔfɛ. Donc vraiment, hadamadenw bɛ fɛ ka dɔn mun bɛ yen, ko kɛ k'a bila Mali yɛrɛ kɔnɔna la fo ka bila diɲɛ kɔfɛla la. Tout le monde veut s'entendre ce qui se passe. Le 25 septembre 2024, alors que Bamako était sous une pluie battante, l'audience a débuté à 9h15 sous la présidence d'un juge qui a posé des questions pertinentes. Madame Bouaré Fily Sissoko, poursuivie pour détournement de fonds et complicité d'atteinte au bien public. Donc, ko juge ye Madame Bouaré ɲininka, ko Madame Bouaré taara tribunal la k'a kɛnɛma don, ko foyi t'a la, a ka kɛnɛ nin na, vraiment a bɛ Ala tanto. Ɔ ko kɔnɔna la, ko juge ye question caman tenku Madame Bouaré la. Ɔ ko question tenkunen Madame Bouaré la, donc ko Madame Bouaré ye question dɔw jaabili daminɛ. A yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko Madame Bouaré bɛ kɛnɛ min kan, ko wari suɲɛ b'a la, ko ka tila ka jamana ka nafolo fɛnɛ yuruku yuruku ni jamana ka biens. Malgré la gravité des accusations, elle est apparue sereine, manifestant sa bonne foi pour expliquer sa version des faits. Ko bien vrai que nin ko in ye ko sɛbɛma ye, bien vrai que nin ko in kɔlɔlɔ ka bon, ko mais ko Madame Bouaré, ko a firi k'a furaselen tɛ, k'a hakili sigilen don, n'a fɔ ko jɛgɛ yɛrɛ n'a mɔden. An bɛ kuma la ɛri min na, Madame Bouaré Fily Sissoko a souligné qu'elle avait agi sous les injonctions de sa hiérarchie lors de la signature de décaissement de 18 milliards de CFA. Ɔ Madame Bouaré y'a yira k'a fɔ tribunal kelen k'a ɲininka ko nin ko in kɛra cogo jumɛn, ko Madame Bouaré mumatɔ y'a to nin wari in kɛra tan cogo la, parce que ale de tun ye ministre des Finances ye. Ɔ Madame Bouaré y'a yira k'a fɔ ko se t'ale ye, dabali t'ale ye, ko ale ye wari di par rapport à la délégation de son hiérarchie. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, Madame Bouaré y'a yira k'a fɔ ko patron de b'a ale la. Donc n'ale ka patron ko a ma k'a ka si k'a jɔ, ale bɛ si k'a jɔ. Ni patron ko k'ale k'i da, ale b'i da, parce que baara de b'ale bolo. Ale tɛ baara k'a yɛrɛ bolo, ale bɛ baara kɛ patron de ye. Ko donc ko 18 milliards min bɔra ni k'a don avion na, ko ale ye wari in na bɔ de k'a débloquer, ko par rapport à la délégation de son hiérarchie. O kɔrɔ ko président U ko k'a ka wari bɔ, ale ye wari bɔ. Vraiment, ale da tɛ wariko in na bi, a da t'a la sini. Elle a précisé qu'à à l'époque, elle ignorait que l'avion n'avait pas été immatriculé ou non du, au nom du Mali, ni que les documents d'acquisition n'étaient pas identifiés à ce titre. Ko donc k'ale bɛ nin, ale bɛ wari débloquer tuma min na, ko ale bolo ko avion kuma dédouané fɔlɔ, ko en même temps avion papier ko bɛɛ kuma ban fɔlɔ. Donc ko ale bɛ wari débloquer tuma min na, ale ka jateminɛ la. En ce titre, face aux pièces fournies par le tribunal, elle a affirmé ne pas avoir connaissance de ces faits. Donc o kɛlen, tribunal ye papier dɔw bɔ k'a tengo Madame Fili la, a y'i kanto ko ale hakili to o papier ninnu na. Bon, et quand on regarde au cours de tribunal, ni mɔgɔ ko k'a tɛ fɛn dɔn ou bien hakili tɛ fɛn na, i tɛ se ka foyi k'a la. Donc ça, c'était ça, c'est, c'est-à-dire elle a foyi tɛna kɛ muso la quoi, parce que i b'a dɔn, elle a pris beaucoup d'années, elle s'est préparée beaucoup, parce que i b'a dɔn, dans les cours de justice et il y a des mots très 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 sacrés. Quand tu dis que tu n'as pas la récollection de quelque chose ou tu ne te souviens pas, tribunal se ka foyi k'i la. C'est votre droit de dire que tu ne te souviens pas, hakili t'a la. A bɛ kɛ tuma min na, n t'a dɔn, m'a dɔn, n t'a dɔn n bɛ yɔrɔ min na nin heure in na, n tɛ foyi kalama la. N'i y'i ka question yɛrɛ bɛɛ jaabili ko ye, foyi t'i sɔrɔ. C'est-à-dire, sariya bulon na, tu n'es pas obligé de les répondre. Jagoya t'i da la. Aw yɔrɔ min na, a k'o faro, aw yɔrɔ min na, a k'o faro, o ye secret de dila aw ma tan, aw bɛna k'o faro. Oh yeah, oh yeah. Tribunal la, tu n'es pas obligé de répondre quoi que ce soit. Ni juge ɲininka ko la, n'i tɛ fɛ k'a jaabi, i b'a fɔ k'i hakili t'a la. Vraiment, i ɲinɛna mun fɔra. Et puis hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tilen. Tribunal juge se ka foyi k'i la. O ye loi de ye, mɔgɔ caman t'a dɔn, mɔgɔw t'a utiliser à leur avantage. Il faut utiliser à votre avantage et les avocats m'entendent. Donc Madame Bouare ko k'u ye question min posé ale la, k'ale tun bɛ yɔrɔ min na, ale tun t'a dɔn, ale hakili t'o la tuguni. Elle n'a pas de récollection de ce fait. Tout ce que je sais, c'est que l'avion est ici au Mali et qu'il continue à servir le pays. K'ale bɛ mun dɔn avion ko in na, ko avion bɛ Mali kɔnɔ, wa a bɛ ka boli ni président kura in ye, an bɛ kuma la heure min na. Donc le procureur général a toutefois relevé des irrégularités dans la procédure l'achat. Il a notamment souligné que l'avion, au lieu d'être immatriculé au Mali, l'a été à Anguilla, une juridiction étrangère. En outre, il n'appartiendrait pas au Mali. Des écarts notables ont également été observés dans le montant de la transaction, certaines évoquant un coût de 7 milliards de francs CFA, tandis que Mme Sissoko parle de 18 milliards. Donc, nin wariko in sali sonyali yɛrɛ yɛrɛ de bɛ nin ko in kɔfɛ. Mɔgɔ min y'a kɛ, Ala de b'a tigi dɔn, Ala k'a tigi yira an na. Mais et Madame Bouare, n'ale ye ministre des Finances ye, elle parlait de 18 milliards, alors que yɔrɔ dɔw la, on parle de 7 milliards. C'est-à-dire, il y a plus de avion sɔngɔ min b'a la, a bɛ sɔngɔ kɛmɛ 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 saba bɔ. Donc, en plus de 18 milliards, le trésor public a dit 21 milliards. I y'a faamuya. Le premier ministre Moussa Mara, l'ancien ministre, lui, il parlait de 20 milliards. Madame Sissoko a maintenu que le contrat transmis par le ministre de la Défense s'élevait bien à 18 milliards. Donc, Madame Bouare ma a table daga gɛrɛnda la. Madame Bouare ko Mali tribunal ma ko m'u jɔ, u bɛ se k'o fɔ. Ale tɛ dɔwɛrɛ dɔn, ale ka numéro, a ka numéro de ye, ale ka numéro ye miliyɔn 10, miliyari 18. Donc dɔw ko ko miliyari 7. I ye faamu. Trésor ko ko miliyari 21. Madame Bouare ko ko miliyari 18. Moussa Mara ko ko miliyari 20. Donc vraiment, Mali kɛra yɛlɛko de don quoi. Vraiment, c'est rigolo, an ka jamana ko in. Ouh, eh, cɛ, n'i tora ko lamɛn la, dugu bɛ jɛ la. Eh, la ilaha illallah. Donc une question légitime se pose. Comment un avion d'une valeur de 7 milliards de francs CFA a-t-il fait l'objet d'un contrat de 18 milliards? Donc n'i nana avion yɛrɛ lajɛ, aw bɛɛ ye avion ye, avion ɲɛnama tɛ, avion kɔrɔ de don. Donc tribunal ye ɲininkali kɛ ko bon, ko comment ça peut-il que avion min valeur ye 7 milliards 7 ye, o bɛ se ka bɛn 18 milliards ma cogo jumɛn? Ça, c'est une question qu'on a posée à Madame Félix Sissoko. Madame Sissoko a déclaré qu'elle n'avait aucune connaissance d'une éventuelle redirection des fonds et qu'elle disposait de preuve que l'argent avait bien été transféré au compte du fournisseur. Madame Bouaré ko ko wari yuruguyuruguli, ale tɛ foyi dɔn o la. Ale ye 18 milliards min débloqué, a yɛrɛlen bɛ k'a fɔ ko wari bɛ taga di mɔgɔ min bɛ ka avion feere Mali ma. Ale tɛ foyi dɔn a donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ. Ale bɛ fɛn kelen min dɔn dɔrɔn, Mali mago bɛ avion na, ale ka ale bɛna wari min débloqué état ministre de finance, a wari bɛna taga di avion feerela ma. Ale ka connaissance dan la wariko ye. Elle a également justifié l'achat de l'avion présidentiel par le fait que le Mali dépensait alors 330 millions de francs CFA par mois pour les déplacements présidentiels. A y'a fɔ ko bon, ko avion in, ale ye wari in débloquer kun min na, kun kun b'a la, parce que yanni avion in kan san, kalo o kalo ni Mali président, n'o ye IBK ye, Ala ka hinɛ la, n'a kun bɛ bouger kalo o kalo, Mali ka wagande kɔnɔ, u kun bɛ miliyɔn 330, o de tun bɛ bɔ kalo kalo walasa président ka bouger. C'est ni Mali président tun bɛ taga Abidjan, ça coûtait le Mali 330 millions. N'a tun bɛ taga Faransi, ça coûtait le Mali 330 millions. Chaque fois quand l'avion, quand le président voyageait, avant que Mali ka avion san, Mali tun bɛ 330 millions de bɔ don o don, kalo o kalo, ni président bɛ a sen ta. Donc ko avion sanni ko nana o yɔrɔ de la. C'est ce que le Mali dépensait par mois avant que on paye l'avion à 18 milliards ou à 20 milliards ou à 21 milliards ou à 7 milliards. Tu m'en as fɔ cogo cogo, a bɛɛ y'a sɔngɔ ye quoi. Oh yeah. Donc a ko ko avion sanni justifiera o cogo de la. Donc cependant, le président de séance a rappelé que, conformément à la loi malienne, toute dépense excédant 1 milliard de francs CFA devait être approuvée en Conseil des ministres, ce qui n'a pas été le cas pour ces achats. Donc, o kelen, Mali tribunal y'a yira Madame Fili la ko ok Fili, i ka kuma a mɛnna, an y'a faamuya. E ye ministre de la justice, e ye ministre de financier, e bɛ jamana sariya dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. I kɔni b'a dɔn Fili, an ka jamana sanumanba in kɔnɔna la, ni wari bɛ labɔ tribunal kɔnɔna la, ni wari bɛna di mɔgɔ ma, n'a ka ca ni miliyari 1 ye, n'a ka ca ni miliyari 1 ye, Fili, o wari in, mun de kan ka k'o la? O kan ka tɛmɛ conseil des ministres de fɛ yanni a wari ka bɔ. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, e mercredi o mercredi, Mali masakɛ a n'a ka ministre bɛ sigi ka kuma. Ni nafolo fɛn bɛ bɔ Mali trésor da fɛ, n'a ka ca ni miliyari 1 ye, a se ka bɔ ka sɔrɔ président a ma fɔ président ɲɛna, a ma fɔ ministre bɛɛ ɲɛna ko. Mais ni nana lajɛ, Madame Fili ye 18 milliards, a y'o labɔ Mali wagande kɔnɔ, mais a kuma ma kɛ Mali conseil des ministres la. Donc o yɔrɔ de la sa, kuma gɛlɛyara, kuma kɛra sagasaga ye. Donc vraiment, o ko yɔrɔ ye Fili datuguna, a y'a ɲɔgɔn ɲɔgɔn. Toute dépense excédant 1 milliard de CFA devait être approuvée en Conseil des ministres, ce qui n'a pas été le cas pour cet achat. La question demeure donc, l'achat de cet avion répondait-il réellement à un besoin de sécurité nationale justifiant de non-respect des procédures légales? Ah, nin yɔrɔ ka jugu tribunal la dɛ. Maliyɛnw, ne t'aw nɛgɛ. Ni juge ɲininka nin sugu la, o b'a yira k'a fɔ ko vous avez de mal intention ko, parce que pour que wari ka bɔ, wari min ka ca ni miliyari 1 ye, n'a tɛ tɛmɛ comment dirais-je, ministre, conseil des ministres fɛ, il faut k'a kɛ national sécurité de ye. Si quelque chose est sécurité nationale est fait, an ka kɛ sisan, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, o yɔrɔ in na, an ka jamana taara attaquer le 17. Donc ni wari fɛn bɛ bɔ ka don o da fɛ, ni président bɛ se ka décret ta ou bien ministre de finance bɛ se ka décret ta pour que jamanadenw ka lakanda, olu ye sécurité de ye. A bɛ komi sanjiba nana Mali la kɔsa in na, mɔgɔw ka sow tiɲɛna. Ça c'est des sécurités d'État. Donc i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ sigi ka protocole makɔnɔ pour ka se ka wari sugu débloquer. N'o bɔr'o la, Mali kɔnɔna la, wari foyi man ka bɔ Mali wagande kɔnɔ n'a ka ca ni miliyari 1 ye, ko ministre ni président bɛɛ tɛ sigi fɔlɔ ka bɔ a kalama yanni wari ka débloquer. Ko donc ko yɔrɔ la, ko ce qui s'est passé, c'était illégal. Donc nin yɔrɔ in na, Madame Fili, n b'a dɔn, là ça, elle a été poussée au mur, elle a été poussée au mur. Ni kun ye juge y'u yɛrɛ défendre nin de ye. Ce procès soulève de graves questions de gouvernance au Mali. Ko donc k'a yiralen bɛ k'a fɔ ni procès in a bɛ k'a yira k'a fɔ ko sɛbɛ la ko Mali ye jamana ye, jamana min a maracogo kan ka bunadamaden dabali ban. An ka jamana maracogo, a bɛ hakɛ to, a bɛ ko suleman bulon kɔnɔ la, ko donc k'a kan ka bunadamaden dabali ban. C'est-à-dire quand ce procès soulève de graves questions de gouvernance au Mali, ko ni procès in, nin kiiritigɛ in, a bɛ adamaden hakilima k'i yɛrɛ ɲininka sɛbɛ yɛrɛ la, an ka jamana in, aa, a maracogo a kan ka mɔgɔninfin hakilima a kan k'i datugunan tu kɔnɔ. Donc an bɛ kuma la ɛri min na, kuma y'an sɔrɔ ni ɛri de la. Donc tribunal bɛ ka taga, les cadres de l'État confrontent aux injonctions de leur hiérarchie semblent incapables de démissionner ou de s'opposer à des ordres illégaux. Ko donc k'a yiralen bɛ k'a fɔ ko Mali kɔnɔ, ko tellement que bɛɛ ye zon ye an ka jamana kɔnɔ, an ka jamana maracogo ni juge de ye ka kuma, ko tellement que ka sonyali barika ka bon, tellement que a banbagaciya ka bon gouvernement yɛrɛ kɔnɔna la, ko ni hali n'o y'a sɔrɔ i ka patron y'i bila ko la, ni ko min n'a man ɲi, si c'est illégal, si c'est injuste, vous devrez refuser. Oui, ça, c'est d'être un patriote. A bɛ komi sisan e ka fɔ ne ɲɛna ko ne ka taa mɔgɔ dɔ faga. Moi, je ne suis pas obligé ka mɔgɔ faga ko parce que k'e y'a fɔ ne ɲɛna. Ne tɛ mɔgɔ fagala ye. Au contraire, n'i ko ko ne ka mɔgɔ faga, ne bɛ sariya bondaw de wele n ko karisa bɛ ka n bila ka n nɛgɛn ko n ka mɔgɔ dɔ faga. Bon, n'i ko ko mɔgɔ ka wari suɲɛ jamana ka fɛn kɔnɔ, ko parce que ne ka patron ye e ye, non, n b'a fɔ n ka patron ɲɛna: je suis désolé, ne ka baara tɛ suɲɛli ye. Donc k'a bɛ komi Mali kɔnɔna la, ko donc tout le monde est voleur dans le gouvernement. Donc n'i ka patron ko k'i ka mun kɛ, i b'o kɛ, hali n'a ko k'i t'i yɛrɛ faga, i b'i yɛrɛ faga. Ko ce qui est illégal, nin ye tribunal kumakan ye. Cette affaire n'est que l'une des nombreuses situations où des fonctionnaires se retrouvent devant la justice pour avoir obéi à des directives politisées ou malveillances. Madame Bouaré Fily Sissoko a, ayant déjà passé 3 ans en détention provisoire, refuse aujourd'hui de verser une caution pour obtenir une liberté conditionnelle, ce qui laisse supposer qu'elle est déterminée à prouver son innocence. Ɔ, o kɛlen k'a yiralen bɛ k'a fɔ ko jamana kɔnɔ, ko dumuni baden de bɛ nin yuruguyurugu kelen in kɛ, u n'u ka patron bɛ bɛn kow kan, u bɛ sonyaliw kɛ k'a fɔ k'u ka ko autorisation d'u ma, ko o tɛ sariya ye jamana kɔnɔ. Ɔ, o kɛlen ko Madame Fily Bouaré, a yirala k'a fɔ ko komi a mɛnna kaso la, nin y'a san 3 de ye a bɛ kaso la, ko donc ko nin y'a san 3 a bɛ kaso la, ko u y'a yira k'a fɔ n'a bɛ fɛ ka wari dɔ di walasa u k'a bila ka liberté provisoire d'a ma, non, ko Madame Fily ko non, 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 k'ale tɛ wari foyi di, ko dɔrɔmɛ kelen k'a t'a di. Oh yeah, ko dɔrɔmɛ kelen, oh yeah, k'a t'a di, ko non, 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 k'a t'a di dɛ, ko wari t'a bolo bi, wari t'a bolo sinikɛnɛ, wa elle ne compte pas à donner de l'argent. Donc ni président ni jamana bɛ mun kɛ, k'o kɛ, parce que ale ma fɛn kɛ bi, ale ma fɛn kɛ sini, elle n'a fait que suivre l'ordre qu'elle a été donné. Dans l'attente du verdict, ce procès offre une leçon sur les faits, sur les failles de la gestion administrative au Mali. Ko nin tribunal in, nin kiiri in, ko i bɛna dɔn k'a fɔ o de la, ko a bɛna laban mun ma, i bɛna ye k'a fɔ ko Mali maracogo tɛ maracogo ɲuman ye. Mali bɛ ka maracogo min na, an ka fangalamɔgɔw fɛ, ko vraiment ko organisation foyi t'an ka jamana maracogo kɔnɔna la. Ko nin tribunal la, ko nin kiiri min, o de yira jamanaden bɛɛ la. L'interrogatoire de Madame Bouaré Fily Sissoko a permis de découvrir des magistrats professionnels respectueux de la personne poursuivie tout en exposant les dérives dans l'exécution des missions administratives. Il est crucial de renouer avec la confiance dans notre système judiciaire. Donc, k'a yiralen bɛ k'a fɔ ko an ka jamana judiciaire mɔgɔw minnu bɛ ka Madame Fily ɲininka, ko u bɛ ka u jɔ u jɔyɔrɔ la, u bɛ ka kuma ni majigin ye, u bɛ ka kuma ni kalan ye, u bɛ ka kuma ni kodɔn ye, u bɛ ka kuma ni professionnel ye, ko nin b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ kan k'i jigi da Mali tribunal kan Madame Fily ka kiiri tigɛcogo la. Donc à l'ère des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc ne b'a jigiya k'a fɔ ko Madame Fily Bouaré a ka nin ko in, a bɛ bɔ nin na hɛrɛ ni baden na, parce que n'i y'a ko kɛcogo ye, mɔgɔ caman bɛ nin ko in na, o sara, olu sara. A b'a dɔn Bubu tɛ yen tuguni, a tɔgɔ, cɛ in tɔgɔ, ministre, l'ancien ministre là, lui, Boubèye sara. Donc Boubèye ka rôle, ça allait être très crucial. Boubèye tɛ yen tuguni. Donc mɔgɔ baden bɛ nin ko in na, olu mɔgɔ, IBK fɛnɛ sara, donc IBK fɛnɛ tɛ yen tuguni. Donc i bɛna ye k'a fɔ ko n'i ko k'i bɛ nin ko in sen ka se niveau dɔ ma, vraiment, ça ne va pas aller très loin, parce que sa défense est très unique. Elle dit que ale yamaruya de dir'ale ma, o yamaruya de kɔnɔna la ale ye wari déclenché, ale ma wari dun, ale ma wari ta yɛrɛ ye. Wari bɔra k'a don président ka avion de la et elle a fait dépenser les 18, ale ye 18 milliards de déclenché, mais ale m'a dun a yɛrɛ ye kelen fila. Ale ma yamaruya d'a yɛrɛ ma. Mɔgɔ min yamaruya d'ale ma, o balolen tɛ tuguni. Donc ni nana la, i bɛna ye k'a fɔ ko nin ko in tɛna taa yɔrɔ si, sans même aller trop loin. Nin fɛn in tɛ, nin fɛn in tɛna pu pɔgɔrɔ, nin tɛna ci. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. An b'o la heure min na, n se ka taga yɔrɔ jan ka sɔrɔ ma breaking news dɔ d'aw ma an ka jamana kɔnɔna la. Ne bala lamɛnbagaw, an ka jamana kɔnɔna la, vraiment, ɲangataba dɔ b'an ka jamana kɔnɔna la. Il faut k'an ka faamaw ka bɔ a kalama. Sadio Kamara doit savoir ce qui se passe au Mali. An bɛ kuma la heure min na, ne bala lamɛnbagaw, an ka région, n'o ye San ye, San mara, aa, Maliyɛnw, tiɲɛni bɛ San mara la dɛ. Tiɲɛni belebeleba de bɛ San mara la. Ne ni Sankaw kumana, u ka yɔrɔ min bɛ San, cercle min tɔgɔ ko Si, an ka jamana kɔnɔ, San mara la, yɔrɔ min tɔgɔ ko Si. Si ye San cercle de ye. San yɛrɛ tun ye cercle ye, mais San kɛra région ye sisan. Ne bala lamɛnbagaw, o yɔrɔ in na, vraiment, jahadisiw de bɛ yɔrɔ in na. U kɛlen bɛ ka yɔrɔ in fa. Voilà, u kɛlen bɛ ka yɔrɔ in fa i n'a fɔ ko ntɔn. U kɛlen bɛ ka yɔrɔ in fa i n'a fɔ ko ntɔn. Jamana bɛɛ kalama ka d'a kan, Sankaw, Sikaw, u ye fanga la dɔnniya. Mais an bɛ kuma la heure min na, ta tɛ ka mɛnɛ, sisi tɛ ka bɔ, ta tɛ ka mɛnɛ, sisi tɛ ka bɔ. Vraiment, an bɛ dugawu kɛ Silakaw ye, mɔgɔ minnu sigilen bɛ samara la. Silakaw, u tɔɔrɔlen don bi, u tɔɔrɔlen don sini. Ne bala lamɛnbagaw, o nin na, Si mara la, gendarmew ka mobili a bombardera. U ye mine de bila la. U kɛlen ka mine bila gendarmew ka mobili la, masa min Ala ye, au bout de quelques heures, Mali ye drone wuli ka bɔ fo Segu ni ka jahadisi camanba de faga. Ça n'a même pas pris des heures. On dit bravo à l'armée malienne. Mais n'i nana lajɛ, o kɛra de gendarmew ka mobili cilen, o kɛra de gendarmew ka mobili a yɛlɛnnen mine kan. I ko min, u bɛ minnu don dugu duma mine, an ka gendarmew de ka mobili explosera avec des mines. Au bout de quelques heures, Mali armée monte en tasuma kisɛ blindé. U ye drone na wuli ka bɔ Segu ka banbagaciw ɲini k'u sigilen to Si dogolen ka n ka cɛ ka taa olu la ba kɔfɛ. Donc on dit vraiment bravo. Mais o kun ye gendarmew de blessera, gendarmew de ka mobili explosera et la réaction est passée. Mais dugudenw ko k'o kelen tɛ ka k'olu ye. La population même ne se sent pas de la même manière. Donc on a des opportunités. Donc jamanadenw ye ne wele bi, u kumana ne fɛ, u ko k'u kumana n'u da tɛ ɲini ka fara, ko foyi tɛ ka bɔ a la, ko donc ko bɛ yɔrɔ min na, k'olu sɛgɛnnen don, k'olu yɛrɛ ye baya ta terrorisiw ye. I m'a dɔn, o tɛ ko ɲuman ye ko an ka jamana kɔnɔ, Silakaw, n'o ye San mara ye, cercle de San, k'u ye olu ye, u ye baya, o kɔrɔ k'u ye a tɔgɔ kalimatu sayira, u y'o ta terrorisiw ye, parce que n'u m'o ta, u tɛ balo, parce que ko an ka sɔrɔsiw, jamana ɲɛmɔgɔw wulila, u ma na halisa k'u bɔ bolo la. Donc an bɛ nin fɔ walasa an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka bɔ a kalama. A yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko o kelen, o yɔrɔ in na, n'i y'a lajɛ, tiɲɛniba donna Si jamana kɔnɔna la, Si dugu kɔnɔna la. U ye San yɔrɔ, o yɔrɔ tiɲɛnen don. Masina, o yɔrɔ fana tiɲɛnen don. Segu kɔfɛla ninnu na, o fana tiɲɛnen don. I ye faamu, ka da kan, a yɔrɔ ninnu na, ko garidi t'a yɔrɔ si la. Donc nin ye Si dugulamɔgɔw de kumakan ye, ko n k'a fɔ jamana mɔgɔw ɲɛna ko terrorisiw kɛlen bɛ ka Si fa i n'a fɔ ko ntɔn, ko terrorisiw, ko olu de ka sariya bɛ ka boli Si cercle la. Voilà, donc ko jamana ɲɛmɔgɔw wulila, k'u ma sɛgɛ ci ka k'u la. An bɛ kuma la heure min na, nin ye Sikaw de. Donc n bɛ dugawu kɛ, Ala ka n'o kɛ tuguni, u ka kuma, parce que bɛɛ bɔra kalama sisan, a dogolen tɛ dɛ. Sikaw ko k'u kumana n'u tɛ ɲini k'u da fara. N'u kumana bi, u ka vocaux bɛ n bolo maintenant yɛrɛ bila vocaux jouer la. In a circle of a sea, no road, jihadists are located cross the water. Ko an bɛ kuma la heure min na, San mara la, yɔrɔ min tɔgɔ ko Si, ko sira tɛ yen. N'i ma da la i kɛ sira in kan, n'i taara, u b'i minɛ, u b'i faga. I se ka don Si. I y'a faamu, u kɛlen bɛ ka sira barrer, u kɛlen bɛ ka sira barrer wa. Jihadisiw kɛlen bɛ ka dugu minɛ, ka dugu k'u ta ye. Silakaw tɔɔrɔlen don bi, Silakaw ɲaninen don bi, ko jihadisiw sigilen don ji kɔfɛ, ko wa ko Mali fanga wa kalama ko, mais ko foyi tɛ ka bɔ a la. U yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko mun de bɛ nin ko in kɔfɛ, ko qu'est-ce qui ne va pas. Donc ninnu tɛ nouvelle dumanw ye. Donc an b'a fɔ ta k'a terijuguya fɔ tan. O la, masa min Ala ye, ko dɔ bɛ k'a la, parce que sɛbɛ yɛrɛ la, nin tɛ nouvelle ye. Ni ko ni ne ko n bɛ nin vocaux ninnu jouer sisan, aw dɔw bɛna dimi ne kɔrɔ, mais ne tɛna a vocaux jouer. A vocaux, ce n'est pas bon. Jamanadenw jigi bɛ ka tigɛ. Silakaw, c'est à dire jigi foyi t'u la tuguni, Ala tɛ. U ko k'u kumana k'u ka dɛsɛ. U ko k'u kumana Sulemani. Sulemani Danbele, k'u ye Sulemani Danbele wele telefɔni na, i faamu, k'a fɔ Sulemani Danbele ɲɛna. Sulemani Danbele was notified with no result before attack of a Sy. Ko o na yan'u ka Sy attaquer, Silakaw ko k'u ye Sulemani Danbele wele, i faamu. Sulemani Danbele welela, n'o bɛ DIRPA ɲɛmɔgɔya la, ko k'a fɔ a ɲɛna ko jihadisiw ko k'u bɛna attaquer, k'u bɛn'u ka dugu attaquer. Ko masa min Ala ye, ko Sulemani ko ka mɔgɔ wɛrɛ wele Segu mara la, n'o tɔgɔ ko commandant de zone de Segu, o tɔgɔ ko Sulemani Dunbiya, i faamu, i faamu, ko ka Sulemani Dunbiya wele. Donc Sulemani Dunbiya fɛnɛ welela, foyi ma bɔ a la. A ko kɛra baara ye dɛ, foyi ma bɔ a la. O bɛɛ la, dugu nana attaquer. Mais yanni dugu ka attaquer, u ye weleli kɛ ka faamaw wele, ka DIRPA ɲɛmɔgɔ, n'o ye ko Sulemani Danbele, k'a wele k'a fɔ a ɲɛna ko Sulemani, e ni mana mɔgɔw bila ka na an ka jamana garder, Silakaw terroriste ko k'u bɛna attaquer. Masa min Ala ye, ko Sulemani ko ale ɲɛ gannen don, ko ka u ka région commandant wele, n'o tɔgɔ ko Sulemani Dunbiya. Sulemani Dunbiya welela, foyi ma bɔ a la. Putere pɛ, putere pɛ ma bɔ a la. Donc vraiment, l'heure est très très grave. Bon, ni dun ko k'u k'u yɛrɛ dɛmɛ, o ça, ce n'est pas légal. N'a fɔra k'u yɛrɛ ka marifa ta sisan, k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛ kɛlɛ k'u yɛrɛ ye u ka dugu kɔnɔna la, o jamana tɛ sɔn o ma, jamana ma o la yamaruya. Donc n'i ko k'i b'o kɛ, i bɛna kɛ banbagaci ye. Donc i kan ka taa fanga min fana nɔfɛ walasa u ka n'i dɛmɛ, olu tɛ ka réponse di. Donc Silakaw tɔɔrɔlen don nin heure in na. Image dɔw bɛ n bolo, n bɛna yira u la. U ye dugu jeni ka se niveau min ma, u ye tiɲɛni min na don dugu kɔnɔna la, vraiment, c'est catastrophique. Donc o kelen, over 50 million destroyed beyond belong to businesses, violating people privacy, food burn. All this was last Sunday. Ko donc nin kɛra dimanche tɛmɛnen de, nin ma mɛn, nin kɛra dimanche tɛmɛnen. Ala tɛ kunɲɔgɔn kelen bɔ, u donna Sy kɔnɔna la ka Silakaw ka butigiw, i y'a faamu, Segu cercle, San cercle min tɔgɔ ko Sy, u ka butigiw, k'u ka butigiw ci, u ka butigiw datugulan cu kɔnɔ. Butigi kelen kelen cilen, a butigi bɛɛ valeur bɛ taga miliyɔn 50 la, i faamu. A butigi kelen kelen cira, a bɛɛ valeur bɛ taga miliyɔn 50 la, ou a bɛ miliyɔn 50 sanfɛ. Ka t'u ka businessw tiɲɛ, ka t'u ka duw ci, u ka muso dɔw ka sow jenina, hali fini kelen tɛ musow la. An balakaw ka hakɛ to, fo n'a bɔra fini b'u la. Donc a ko kɔlɔlɔma yɔrɔ ye mun ye? K'u ye jamana ɲɛmɔgɔw wele, u ye DIRPA wele, u y'a f'u ɲɛna ko nin bɛna k'u ka dugu kɔnɔna la, ko mɔgɔ ma sɛgɛ ci ka k'u la, l'épervier ma ci ka k'u la. Donc o de kelen bɛ k'u tɔɔrɔ nin heure in na, k'an ka bɔ k'an da mago la walasa jamana ka bɔ a kalama, u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa Silakaw ka bɔ nin banbagaciya ninnu na, parce que mɔgɔ ninnu kɛlen bɛ k'u ka dugu minɛ. U yɛrɛ ye kaliya terroristew de ye, k'u ye kalimatu shahida, a b'a fɔ mun ma ko baya, Hayidara ka mɔgɔw ko baya, k'u ye baya ta terroristew ye. O tɛ kuma ɲuman ye. O kan k'an bɛɛ lasiran ka bɔ, an bɛɛ lawuli ka bɔ sunɔgɔ la, étant des patriotes. Donc ni balamɛbagaw ko n'i nana lajɛ ko nin yɔrɔ ninnu bɛɛ tiɲɛnen don, ko kana bila Nasa Bara was attack today. Ko donc i n'a lajɛ ko hali u ka yɔrɔ min tɔgɔ ko Nasa Bara, ko kunu o fana yɔrɔ attaquera. Donc hali kunu, attaque dɔ kɛra nin yɔrɔ in na tuguni. Donc vraiment, ça ne va pas du tout, ça ne va pas du tout. Donc on doit faire tout pour encourager nos militaires pour que u ka se ka ko dɔ kɛ nin yɔrɔ in na. Sinon Silakaw, u tɔɔrɔlen don bi, u tɔɔrɔlen don sini. Da b'u ye, sunɔgɔ t'u ye. Voilà, da de b'u ye, sunɔgɔ t'u ye. Donc an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ka jamana dɛmɛ nin ko in na, c'est ce qui est notre affaire de le faire et on va jouer notre rôle. Donc ni nana lajɛ, terroriste ye mɔgɔ hakɛ min minɛ u la, i ye faamu, u ye mɔgɔ 118, u y'o de minɛ Sy jamana kɔnɔna la. 118 arrest by terroristes. U ye mɔgɔninfin 118, u y'o de minɛ Sy jamana kɔnɔna la, and take them in Zambugu. U kɛlen k'u minɛ, u taara n'u ye yɔrɔ min tɔgɔ ko Zambugu. K'a fɔ u y'u minɛ ka taa n'u ye yɔrɔ min tɔgɔ ko Zambugu, i ye faamu. Donc u tagalen Zambugu, a kɛra baara ye, a kɛra baara ye dɛ. Donc u tagalen n'u ye Zambugu, u taar'u bila de ka kilimatu shahida de signer Zandugu. Awɔ, kilimatu shahida, k'u ka t'o signer Zandugu. E m'a dɔn, a kɛra baara ye han. Non, vraiment, nin tɛ pa ye dɛ. An ka ko dɔ kɛ nin na. Vraiment, jamana man ka kɛ nin cogo la sɛbɛ yɛrɛ la. Force them to agree with the terrorist agreement, no education in Zambugu. Donc u tagalen n'u ye, u taar'u jagoya k'u ka sɔn banbagaciw ta ma. Donc u sɔnna, parce que n'u ma sɔn, u bɛ sa, parce que o y'a sɔrɔ u ye jamana ɲɛmɔgɔw wele, foyi ma bɔ a la, i y'a faamu. Donc sisan, se t'u ye, dabali t'u ye, parce que n'u ma sɔn banbagaciw ta ma, u b'u faga. Donc u ka kalamatu sariya dɔw ye mun ye? Ko kalan tɛ kɛ. Voilà, ko mɔgɔ si kana kalan kɛ. Zanbugu si se ka taa kalan kɛ. I tɛ kalan kɛ bi, i tɛ kalan kɛ sini. I faamu? Donc o ye bɛnbakan fɔlɔ ye. They will do whatever they like. En même temps, ko fɛn fɛn y'u diya, u b'o de k'u la. U ka sɔn o fɛnɛ ma. O fɛnɛ tun ye kalimatu sariya sariya dɔ ye. Take all the moto, u ka moto ni katakata ni fɛn bɛ duguladenw bolo, u y'a bɛɛ minɛ u la. I faamu? 15 million CP CFA taken from individual. Ka tila ka mɔgɔw ka wariw minɛ u la. U taara dɔw ka du kɔnɔ, o y'a sɔrɔ miliyɔn caman bɛ dɔw bolo dogolen. U taara u ka wariw bɛɛ minɛ u la ka bɔ n'a ye. Dantalaka caman yɛrɛ ka butigiw bɛ, butigi minnu cira si yɔrɔ la, cercle de sang. Donc a kɛra tiɲɛni ye. U ka yɔrɔ min tɔgɔ ko arajo yɛrɛko, arajo yɛrɛko, u ye tiɲɛniba don o fana kɔnɔna la. N'o arajo yɛrɛ jɔyɔrɔba b'o la si jamana kɔnɔna la. I ye faamu? Janginɛ Jara, ale de ye arajo tigi ye, ale yɛrɛ sigilen bɛ Bamakɔ. Donc a ko kelen bɛ kɔlɔlɔba ye silakaw ma. U kulo bɛ na nin ɛri in na, u degunnen don. Donc u ye ne wele, u bɛ kasi la vraiment, k'u y'u seko bɛɛ kɛ. U kumana faamaw fɛ ka dɛsɛ. U kumana DIRPA ɲɛmɔgɔ fɛ, ko Sulemani Danbele. Ko Sulemani k'u ma k'u ka Segu commandant wele, n'o tɔgɔ ko Sulemani Dunbiya. Donc a kɛra Sulemani ko dan ye. Donc weleli kɔni kɛra, u y'u ka ko sugu bɛɛ kɛ. Tout ce qu'ils doivent faire, ils l'ont fait. Ko donc n'i nana nin yɔrɔ in lajɛ, ko si mara dɔrɔn tɛ dɛ, ko yɔrɔ baden de tiɲɛnen don nin yɔrɔ in na, k'i se ka s'a yɔrɔ si la. Donc an bɛ ka nin fɔ walasa an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka dɔn ka fɔ ko sikaw mɔgɔw b'u ka dɛmɛ la, ka d'a kan u degunnen don, u tɔɔrɔlen don. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Ne bala lamɛnbagaw, an ka dugawu kɛ an ka jamana ye. Ala k'an ka jamana kɛlɛ ban, Ala k'an ka jamana bɔ nin gɛrɛgɛrɛ in na. A se bɛ Ala ye. Ala k'an ka jamana bɔ nin kɔlɔlɔ in na. An bolo ɛri min na, an bɛ taga Laginɛ, Guinée. A yiralen bɛ k'a fɔ ko Mamadi Dunbiya ka jamana kɔnɔna la, n'o ye Guinée ye, a vraiment tiɲɛni kɛra yen. A b'a dɔn, un moment donné, tubabukɛ bɔra k'i kanto ko Mamadi Dunbiya bɛ ka base dayɛlɛ entre la France et pour la France, pour vraiment essayer ka an ka jamanaw oppresser. Donc dɔw bɔra k'a fɔ ko cɛnin bɛ ka nkalon tigɛ, tubabukɛnin bɛ ka nkalon tigɛ. A ne bala lamɛnbagaw, cɛ bɛ nkalon tigɛ, muso bɛ nkalon tigɛ, le temps ne ment à personne. Tubabukɛ ma nkalon foyi tigɛ, tubabukɛ ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Masa min ye Ala ye, Faransi yɛrɛ kɔnɔna la, Faransi général, olu yɛrɛ de bɔra sisan ka nin ɲɛfɔ. Donc la France est à la base de la Guinée. Donc Doumbouya ye tubabuw bisimila ka jamana kɔnɔ. A y'u bisimila bi, a y'u bisimila sini, pour vraiment déstabiliser le Mali et le Burkina Faso. Donc Doumbouya tɛ Mali fɛ bi. Doumbouya, il est l'ennemi du Mali, que cela soit très clair. O rɔ tuma dɔw la, a ka d'anw ye Ala de ka jigin ka kuma an fɛ. Donc Ala ko k'a fɔ an ɲɛna k'a tɛ jigin, ko lui, il est occupé. Donc Mamadi Doumbouya, a sɔn y'a sɔn de ye. A diyara mɔgɔ min ye i ka do la, a ma diya mɔgɔ min ye i ka do la, c'est ça la réalité. Voilà, n'a digira mɔgɔ min na, i k'i yɛrɛ faga. Donc Mamadi kelen bɛ ka tubabuw de sigi a ka jamana kɔnɔna la pour déstabiliser le Mali. C'est la vérité, c'est confirmé, c'est la vérité. I ye faamu? Donc n'i nana lajɛ, Mamadi ko fugariya in, c'est vraiment manque de respect au corps de Sékou Touré. En 1958, la Guinée kɛlɛ de wuli De Gaulle da la, ko De Gaulle ko France se ka a ka, c'est-à-dire k'olu b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya. C'est l'un des pays au monde, surtout le pays de l'Afrique, spécialement Afrique de l'Ouest. France de ye jamana ye, Sénégal de ye jamana ye, asafurula, la Guinée de ye jamana ye, jamana min ko k'ale bɛ saya préféré ko mais ale bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. Donc vraiment un jeune qui est affamé du pouvoir, ale de filɛ ka na o sariya, o bonya min bɛ Laginɛ kan, k'o ta k'o bɔ Laginɛ kan. Paris work very closely with Mamadi Doumbouya. Donc an bɛ kuma la ɛri min na, Faransi ni Mamadi Doumbouya bɛ baara de la ɲɔgɔn fɛ, n'u tɛ ɲini ka da li kelen kan. Ka d'a kan, les militaires français sont en Guinée, c'est confirmé. Bluff t'a la, nkalon tɛ. C'est un général français qui a confirmé ça à Faransi congrès kɔnɔna la, devant Dieu et le monde. Donc a maloya ka bon, maloya ko ba de don. Donc mais nin de kɛra devant Dieu et le monde. Donc on doit faire beaucoup attention, et je dis bien, on doit faire beaucoup attention à Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, il n'est pas l'ami et camarade du Mali, que cela soit très clair. Donc ni Malien bɛ fɛ ka confusion di yɛrɛ ma, Ala k'i dayɔrɔ sumaya. Donc mais Mamadi tɛ an ye dɛ. Il faut que cela soit très clair à tout le monde. Mamadi bɛ k'a yɛrɛ ka affaire de kɛ. Mamadi est en train de travailler avec la France et la France est au Mali, en un mot. Voilà. Voilà. Que cela soit très clair. Donc, parce que on a un président a taara Chine, an ɲɛ b'a ni Mamadi la, u bɛ yɛlɛ yɛlɛ ba la, u bɛ ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc tuma dɔ la, i b'i yɛrɛ ɲininka nin yɛlɛ in kun b'a la quoi. An bɛ fɛ k'a dɔn quoi. Malien si m'a faamuya. Voilà, malien si m'a faamuya, parce que yɛlɛ julankolon kun tɛ tɛmɛ k'a bɛn Ala na kira cɛ o ye ya. Mais masa min Ala ye, Mamadi ka bandiya, c'est confirmé, hein. Voilà, ni mɔgɔ mun ka bɛ n sɔsɔ, n bɛ nin yira la, aw ka k'aw datugulan cɔ kɔnɔ sisan sisan sisan, a ye nin minɛ a k'a faro. Donc Mamadi ka fɛnw. Écoutez bien cette nouvelle. Il y a bien des soldats français stationnés en Guinée. C'est même pas moi qui le dis, c'est le chef d'état-major de l'armée française en personne, le général Thierry Burkhard. Alors il a été auditionné cet après-midi à l'Assemblée nationale française, en commission de défense. Alors normalement c'était à huis clos, mais il y a un député de la gauche, la France Insoumise, qui s'appelle Aurélien Saintoul, qui a posé la question de savoir s'il y avait des militaires français présents en Guinée. Et alors que ça n'avait jamais été rendu public, le général Thierry Burkhard a dit que oui, oui, il y avait bien des soldats français présents en Guinée et que même il y avait des déploiements opérationnels, je cite, de l'armée française en Guinée. Alors ça fait suite à des révélations que j'avais faites dans l'hebdomadaire Marianne en août dernier, où je racontais comment l'armée française était présente de manière très régulière à l'est du pays, à l'est de la Guinée, au camp militaire de Soronkoni et près de la frontière malienne, où ils formaient des forces spéciales, mais aussi où ils faisaient du renseignement. Et puis, ils surveillaient cette frontière malienne si sensible, puisque vous savez que le Mali a tourné le dos à la France et a chassé l'armée française en 2022, et depuis Emmanuel Macron est en froid avec le régime d'Assimi Goïta. Donc cet aveu de Thierry Burkhard est quand même un peu surprenant, puisque il avoue non seulement que la France fait de la formation vis-à-vis des forces spéciales du putschiste guinéen Mamadi Doumbouya, des forces spéciales qui, je le rappelle, sont accusées d'enlèvement d'opposants et de répression de manifestations, mais il y a carrément des déploiements opérationnels de l'armée française, c'est-à-dire que l'armée française effectue des opérations sur le territoire guinéen, lesquelles on ne sait pas, mais en tout cas, la Guinée, on le sait, est un pays qui ne connaît pas de rébellion armée et n'est pas victime du terrorisme. Alors on peut se demander si la France est présente sans doute pour soutenir le régime du général Mamadi Doumbouya, qui, je le rappelle, est un ancien caporal-chef de l'armée française et qui est, depuis son coup d'État en 2021, très proche de Paris. Et on peut se demander aussi si l'armée française n'a pas trouvé en Guinée une sorte de refuge quand on sait qu'elle a été chassée des pays comme le Burkina, le Mali. Donc Maliyɛnw, aw yɛrɛ bɛɛ nin ye dɛ. Donc député nin na, n bɛ sa o ma se Ala kala. Mamadi Dunbiya ka Faransi jɔnya, a filɛ nin ye, aw bɛɛ ɲɛna, aw bɛɛ y'a ye, aw bɛɛ y'a faamu. Donc ni mɔgɔ min tilala k'a kɛ comme si Mamadi Doumbia, le régime de Mamadi Doumbia est innocent, ou bien le régime de Mamadi Doumbia, i b'a dɔn, aw bɛ to ka mun fɔ ko non, bon, aw m'a faamu, ni Mamadi se ka fɛn sugu dɔw kɛ, ni Mamadi ye ko sugu dɔw kɛ, parce que aw bɛ fɛ de terrain k'aw tan n'aw kɛrɛ fagara ka tila k'aw ɲɛ kelen dɔ in ci, a b'aw kɛrɛ salen n'aw ɲɛ kelen, a b'o ci aw nɔfɛ sɔrɔ ka réagir. Vous, le Malien aime être, nous aime le, on aime le combat réactionnel au lieu de faire le vrai combat. Donc Mamadi Doumbia a montré sa position. Parce que donc Mamadi, il a des ambitions présidentielles. Donc Mamadi bɛ fɛ ka kɛ président de ye. Donc ale kelen tɛ, ale ni u ka cɛ in tɔgɔ, le président de Gabon. L'opposition prépare déjà la présidentielle de 2025. Gabon président fana yɛrɛ k'a fɔ k'ale tɛ taa yɔrɔ si. Voilà, et Gimbe Gimba et Nguema. Monsieur Nguema décide que ale tɛ taa yɔrɔ si. A fana bɛ ka Doumbouya ka jeu kelen kɛ. Eh non, mais nous mɔgɔ, eh non, mais Afrique ka di, la ilaha illallah, c'est pas possible. C'est-à-dire hali ta ye film na quoi, a bɛɛ ni kuranɛ cɛ. Nguema fɛnɛ filɛ nin ye, Nguema de fɛnɛ bɔlen filɛ nin ye ko ale tɛ taa yɔrɔ si. E b'a fɔ ma, i b'a dɔn, a sigilen, il a menti comme Doumbouya. A bɔra k'a fɔ ko non, on va organiser l'élection et on va s'en aller. Nous sommes des militaires, nous sommes pas là pour rester. Aw hakili b'o la. Madame Yala, a fɛnɛ ko k'a bɛna ka constitution changer. Il est au procès de changer la constitution de Gabon pour que vraiment lui il peut rester au pouvoir, et puis il va faire tout que il y aura beaucoup de personnes qui ne pourraient pas être le président de Gabon dorénavant. I y'a faamuya, parce que en temps réel, ale fana se ka kɛ Gabon président ye. I y'a faamu wa? Bongo la, le Bongo la, u ye loi min sigi, o loi t'ale to ale ka président, parce que ale monsieur Nguema et ale parti dɔ ye ivoirien de ye. A balakaw ye ivoirien de ye. Donc Gabon dun loi la, il faut être de trois générationnels gabonais 100% pour qu'il ka kɛ Gabon président ye. Parce que o dabɔra kama de pour que mɔgɔ mɔgɔ bɛ que les gens, qu'il y en aura pas beaucoup de personnes qui peuvent être le président du Gabon. O de la, chinois kɛ min ba ye métis ye wa chinois ye, il voulait devenir président du Gabon, il n'a pas été parce que ale, il n'a pas de père, mère et de trois générations gabonais. Donc qu'est-ce qui se passe? Et monsieur Oligui Nguema, n'i ko k'i b'a lajɛ, o sariya min bɛ sen na, a fana se ka kɛ président ye parce que a balakaw dɔw bɛ bɔ Abidjan de. Donc, qu'est-ce qui se passe? Et lui, il va changer la constitution. Il et donc, oh, et comme ça, il veut devenir président. Mais il a oublié les promesses qu'il a tenues. Aw bɛɛ hakili b'a la, a bɔra ka nkalonba tigɛ k'ale tɛ kɛ président ye, ale nana ka élection de organiser parce que élection de corrompira. Donc lui, il voulait pas, mais maintenant il veut devenir président. En même temps, a bɛna loi bɔ, loi min b'a to mɔgɔ baden de bɛ n'u bɛ se ka kɛ président ye, u se ka kɛ président ye. Donc Gabon, une constitution sur mesure pour Brice Oligui Nguema. Voilà. Au Gabon, une nouvelle constitution est en préparation qui ferait du pays un lieu d'exclusion, mais consacrerait également les pleins pouvoirs à un militaire qui règne en maître depuis le coup d'État, son nom Brice Oligui Nguema. Donc Brice Oligui Nguema, il va devenir l'empereur. Donc ni kɛlɛ wulila Gabon, a kana bara o si la. Ni kɛlɛ wulila Gabon, a kana bara o si la parce que ale bɛna, ale ta bɛna jugu ni gɔnbo Bongo yɛrɛ ta ye. Le Gabon aurait bientôt une nouvelle constitution. Si cela n'est pas vraiment nouveau dans ce pays qui a déjà connu un peu plus d'une décennie et douzaine, celle qui entrera en vigueur dans les prochains mois se caractérise par son virage ultranationaliste, plus extrémiste que nationaliste. Il faut bien l'admettre, mais surtout comme une constitution taillée sur mesure pour permettre au général Brice Oligui Nguema, ancien patron de la garde pétrolienne d'Ali Bongo, de se maintenir au pouvoir dont il est emparé par la force le 30 août 2023. Donc le 30 août 2023, a nana sigi fanga la tata. Donc masa min Ala ye a ko k'a tɛ bɔ mɔgɔw kunna, a fɛnɛ ta kelen bɛ yen. Donc quand tu regardes le sous-région, an ka sous-région in, ah vraiment, ne t'a dɔn mun bɛna kɛ là, ça va être très intéressant dans l'avenir, hein. Parce que aw b'a dɔn, tiɲɛ tɔgɔ Ala ye, nin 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 tɛ se ka laban. Aw an bɛ se k'an sigi yan, on peut jouer les intelligents, on peut jouer les révolutionnaires, on peut jouer les ambitieux, mais à la fin du journée, tiɲɛ yɛrɛ tɔgɔ Ala ye, jamana foyi tɛ se ka diriger nin cogo la. C'est à dire, mɔgɔ dɔ tɛ se ka na dɔrɔn ka na fanga ta ni fanga ye k'a fɔ k'i b'i sigi jamana kunna. I bɛ se ka dɔ k'a la, mais i tɛ se k'i si k'a la, quoi. Ça ne peut pas, c'est insoutenable, c'est une réalité triste. Mais n'i y'a lajɛ, nin de bɛ ka kɛ Afrique kɔnɔna la sisan. On dirait que l'histoire se réécrit parce que quand tu regardes au début de l'indépendance, indépendance tâtement, le coup d'État, c'est ce qui s'est passé en Afrique au temps de Moussa Traoré et on peut en penser tout, il faisait qu'il y avait que des coups d'État. Donc en 2024, donc on revient aux mêmes réalités. Donc Nguema ye nin loi min change, a bɛna nin loi min changer, il ma bɛn Alassane Dramane Ouattara ma. Parce que a b'a dɔn, Alassane Ouattara, c'est lui qui est l'empereur de l'Afrique de l'Ouest. Donc en un mot, ale yɛrɛ bolo sa, Afrique président ninnu bɛɛ kan ka reporter n'ale de. Donc Alassane ka mɔgɔ dɔ bɛ yen, o de tun bɛ fɛ ka kɛ Gabon président ye si monsieur Nguema avait fait ce qu'il avait décidé. A b'a dɔn, a ko de k'a bɛna élection organiser. Donc n'a ye élection organisée, a bɛ taga. A kun y'o de fɔ, n'est-ce pas? Oh yeah, mais au kɔnɔna la, donc Alassane Ouattara avait son candidat, ce qui est l'intime ami de Alassane Ouattara, un monsieur bêtement riche. Mais Nguema kelen ka bɔ ni nin loi in ye k'ale bɛna élection organisée, a bɛna constitution changer. Donc Alassane donna avion kɔnɔ et il est parti voir Nguema. Il est parti visiter Nguema. Ce projet de constitution a fait réagir au-delà de l'Afrique centrale. Au-delà de l'Afrique centrale, puisque selon des informations de la lettre de continent, de la lettre du continent, Alassane Ouattara, président de la Côte d'Ivoire, a dépêché le 11 septembre dernier à Libreville son conseil spécial, Ali Koulibaly. Le chef de l'État ivoirien, a fait part à Brice Oligui Nguema de ses inquiétudes concernant le projet d'institutionnel gabonaise. Par ailleurs, selon nos informations, Alassane Ouattara s'inquiétera également pour un de ses très bons amis, Alexandre Barro Chambrière, actuel vice-premier ministre, mais qui a déjà des ambitions présidentielles et serait doublement exclu alors que son père, Mars Éloi Rahandi Chambrière, fut président de l'Assemblée nationale du Gabon. Donc, aya, donc, Oligui Nguema, a ka nin constitution kura in, est vraiment, il veut devenir un roi. Il veut devenir un roi, il veut exclure tout le monde. Donc, ni mankan wulila Gabon, a kana bari mɔgɔ si la. Vraiment, moi, je me demande pourquoi l'Afrique veut être un pays comme ça. Si vous avez des ambitions présidentielles, pourquoi i tɛ bɔ n'i ka i ka savoir-faire, i tɛ bɔ n'i hakilinata ye, i tɛ bɔ n'i ka compétence ye, et pour vraiment aller dans les urnes et devenir président? Pourquoi et tu viens avec la force et tu paies le temps, tu forces les gens? Pour moi, vraiment, ce n'est pas d'être président. Ne bolo nin tɛ président ye. Pour moi, ça, c'est du bandiya. C'est du banditisme, c'est du vagabondage. C'est du bricolage. Une différence foyi tɛ nin ni mɔgɔ dɔ ka taga jɔ don banque kɔnɔ ni marifa ye k'a fɔ ko a y'a ka wari bɛɛ di yan, n'an ma ka wari di yan, n b'aw bɛɛ faga. Nin y'o de ye o. Mais regarde ça, i tɛ nin hali film na. Donc quand on regarde ça, et comment l'Afrique va se développer, ça, c'est pas possible. Donc maintenant, les opposants, vous savez, aw hakili b'a la cɛ min gagné yɛrɛ, le monsieur qui avait gagné en réalité, n'u nana ka cɛ bɔ yen, cɛ yɛrɛ da tɛ kuma la sisan, ils l'ont mis à côté, ils l'ont harcelé. Donc, ni ne b'a to mankan wuli an ka jamana kɔnɔna la. Donc, c'est devenu le clientélisme dans l'armée, à toute de Brice Oligui. Donc, Brice Oligui bɛna mun de kɛ sisan? A bɛna hiérarchie bɛɛ de changer. A bɛna jamana bɛɛ kɛ sɔrɔsi ye, a yɛrɛ ka kɛrɛfɛmɔgɔw. Donc, a bɛna constitution changer. Ni mɔgɔ min ko cin cɔkin, a b'i minɛ k'i faga. Donc, quand tu regardes, nin de bɛ ka kɛ an ka jamana sous-région bɛɛ kɔnɔna la. Et moi, je peux vous garantir, le pays ne va jamais se développer sur ça. Jamais de la vie. Mɔgɔ si tɛna n'i ka wari ni jamana sugu kɔnɔna la fo ka diɲɛ wuli. Donc vraiment, ça fait pitié. Ça fait pitié. Mais nin de bɛ ka kɛ Gabon fɛnɛ. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. An bɛ kuma la heure min na, Burkina Faso cɛw fa ka dugu, u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ils vont rentrer dans le BRICS. Ouais, le Burkina Faso fera partie parmi le BRICS. A b'a dɔn, il y a à peu près une année comme ça, il y avait des va-et-vient qui se passaient au Burkina Faso. Donc, an bɛ kuma la heure min na, Burkina ka papier labanw yɛrɛ signé ka ban. Le pays des hommes intègres. Oh yeah, le pays des hommes intègres, Lengi Langa, dɔgɔnin cɛw fa. Donc, cɛw fa ko, o n'o ka ministre, ko tuma dɔ sera, olu bɛna don BRICS la. A y'a minɛ a ka faron. Donc, le Premier ministre de ce pays lors d'une rencontre avec l'ambassadeur de Russie. Selon le Premier ministre, cette intégration permettra de faire face à la domination de l'euro et du dollar et de créer un nouveau type de commerce international. La réunion a été très fructueuse. Nous sommes en phase de discussion sur nos approches de la coopération bilatérale. Nous avons également insisté sur l'intensification de notre coopération dans tous les domaines. Le gouvernement du Burkina Faso et l'Alliance internationale des BRICS avaient déjà signé un mémorandum d'entente en juin 2023 à Ouagadougou. Le mémorandum Donc, donc, aw yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na, nin ye Burkina Faso de ye. Et voilà le président des présidents. Voilà, cɛw fa de ye nin ye. N ka cɛ mɔnɛbɔ den, mɔnɛbɔ den de ye nin ye. Donc nin mɔnɛbɔ den, Ala ye nin de di Burkina ma. Fugariden dɔw bɛ Burkina k'u b'a essayer ko ka o bɔ yen. Donc o kɔnɔna la, an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka coup d'état kɛ IB la, c'est le Ghana, le Nigeria, la Côte d'Ivoire et il y a même le pays là, le monsieur, comment il s'appelle là, Faure Gnassingbé. Ouais, Faure Gnassingbé aussi fait partie du complot. Donc ça, en un mot, c'est même Mamadi Doumbia est dedans. Voilà, même Mamadi Doumbia fait partir. Donc c'est les valets locaux de la France, les gens qui sont en train de faire le travail de la France. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka France ka baara kɛ, ninnu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan sisan. Parce que u b'a dɔn k'a fɔ n'u ye Mamadi Doumbia, n'u ye IB déstabiliser, donc Mali kɔni, Mali, u bɛ se Mali ma un coup sec. U ɲɛnɛ bɛ, u bɛ k'a jateminɛ, quand on parle du Mali maintenant, Mali kɛlɛli yɛrɛ nafa t'o la tuguni u bolo. U bolo IB de ye numéro one ye bi nin heure in na. Donc s'il peut se débarrasser de IB, donc il y aura pas de l'AES. Donc u jɔrɔlen tɛ tiɲɛni na. Parce que u kɛlen bɛ k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛni baden bɛ ka k'u ka dugu kɔnɔ, ko a tɛ ka ɲɛfɔ de, da tɛ maga la. I ye faamuya, u ko fɛnɛ ko Mali a bɛ hakɛ to, ko Mali fɛnɛ tɛ problème ye, ko an ka ko Bamakɔ attaquera olu na bɛɛ ɲɛna. En même temps ko Tazawantan nin fɛnɛ kɛra 3 semaines plus tard, u taara Bamakɔ attaquer, ko nin si tɛ problème ye, ko dugu min kelen bɛ k'u jɔrɔ sisan, o ye IB de ye. Donc enlever IB au pouvoir, c'est leur seule ambition. C'est leur seule ambition et ils sont en train de faire tout pour l'exécuter, ça. Donc il faut que an ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ ka nin ko in kɔkɔrɔma don, Alassane Ouattara, Faure Gnassingbé, Tenebou, Mamadi Doumbia, le Bénin, tous ces esclaves de la France là, ils sont derrière ce qui se passe en 300% sans produit ghanéen. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc ne bala lamɛnbagaw, an b'o la ɛri min na, Algérie président, n'o ye Bonate, Algérie président, qu'est-ce qui s'est passé? Tebboune, Tebboune ye ko dɔ kɛ qui est très très brave. I y'a faamu, Tebboune a fait quelque chose qui est très très brave, qui doit être vraiment célébré. Mun de kɛra Tebboune fɛ? Algérie, Tebboune, Saint Xavier Driancourt, Xavier Driancourt, ale tun ye Faransi ambassadeur kɔrɔ de ye Algérie. I y'a faamu? Donc tuma min na a tun bɛ ambassadeur la Algérie, il ne faisait que voler l'argent de l'Algérien sans sans tabou. N bɛ ka wari suɲɛ o, ka wari suɲɛ, ka wari suɲɛ, gauche droite, gauche droite. Donc masa min Ala ye, Algériens bɔra a kalama, a ka zonya kalama. Donc u filɛ nin ye k'a bila ka taga tribunal de la, il sera jugé en Algérie, ce que la France n'a pas aimé. Donc et il sera jugé parce que ko a ye wari suɲɛ, a ye wari yuruku yuruku, corruption b'a la, immobilier b'a la, fiscalité b'a la, fraude b'a la, un vrai voleur. Et vraiment que l'Algérie a mis, Algérie a sen da duguma k'u b'a datugu n'a ɲɔgɔn ɲɔgɔn un coup sec. A ye nin minɛ a ka faron. Le président Tebboune ordonne le transfert de l'ambassadeur de France à la justice algérienne après son implication dans une importante affaire de corruption et la fuite du notaire immobilier à l'étranger. Dans une affaire grave dont les détails ont été révélés par les médias locaux, les événements se sont déroulés à Alger entre l'ambassadeur de France et un homme d'affaires corrompu. Ce grave problème a causé d'énormes pertes financières au trésor public. Grâce à lui, l'ancien ambassadeur de France, Xavier Driancourt, a pu obtenir d'énormes sommes d'argent. L'implication de l'ancien ambassadeur de France en Algérie, Xavier Driancourt, dans un grand scandale avec l'homme d'affaires en prison, Reda Kouninef. Après cela, ils ont conclu un accord de vente et d'achat d'un vaste terrain dans la partie haute de la capitale. Selon les mêmes sources, l'ancien ambassadeur de France, Xavier Driancourt, aurait reçu un pot de vin d'une valeur de 2 millions d'euros de la part de Reda Kouninef. Le journal Le Soir d'Algérie explique que l'ambassade de France en Algérie, lors de sa gestion par Driancourt, vente d'un terrain situé à Al-Abiar, Alger, d'une superficie de 10 517 mètres carrés. Les mêmes sources révèlent que les deux parties au deal ont faussement déclaré le montant réel du prix de vente entre l'ambassadeur de France et Reda Kouninef. Le journal ajoute que les procédures d'achat et de vente ont été supervisées par le notaire Salim Bécha, actuellement en fuite à l'étranger en raison de son implication dans d'importantes affaires de corruption. Les mêmes sources ajoutent que l'ambassadeur de France et Reda Kouninef étaient venus chez le premier ministre de l'époque, Abdelmalek Sellal, pour éviter une réévaluation de l'accord par les autorités compétentes et pour éviter de payer de grosses sommes d'argent en impôts algériens. Avant que les mêmes sources ne confirment que l'ancien ambassadeur de France, Driancourt, il était de connivence avec Kouninef dans des affaires de fraude, d'évasion fiscale, de fraude et de fausses déclarations. Cela a causé d'énormes pertes au trésor public. Cela a ouvert la porte à la justice algérienne pour poursuivre l'ancien ambassadeur de France et le transférer à l'enquête. Et maintenant, il est devenu un pion entre les mains du Makhzen, attaquant à chaque fois l'Algérie. Donc ne bala lamɛnbagaw, aw yɛrɛ nin ye dɛ. Donc France ka molobaliya bɛ nin niveau de la. Voilà, la France, c'est un pays de voleurs. Voilà, France bɛ nin de ɲɛdɔn. Hali n'i y'a lajɛ an ka jamanaw kɔnɔna la, Afrique de l'Ouest, n'i y'a ye sonyaliba b'an ka jamana ninnu kɔnɔna la, dɔwɛrɛ tɛ, c'est des comportements français. Et malheureusement, a donna an ka gouvernement mɔgɔ caman na. Voilà un ancien ambassadeur de la France de l'Algérie, il se permet d'aller voler le pays. I ye faamu? Ah, Dante, vous avez les noirs aimés. Oh, merci beaucoup, Saïba Troman. Saïba, je ne fais que mon mieux, mais quand c'est de kɛ, n'Ala sɔnna ma, n'an bɛ taga, an bɛ se nin bɛɛ bɛ ban o dɔɔni dɔɔni tɛ yan. L'évolution man nɔgɔn quoi. Il faut éveiller les consciences. Et dès que les gens vont comprendre et comprendre la vraie cause du problème, et tu vas voir qu'un beau matin, et tout ce connerie va prendre fin, Inch'Allah. Ce n'est qu'une question de temps. Donc, an b'o la ɛri min na, ni Algérie de ka Faransi minɛ ka taa n'a ye bɔgɔ jeninen kɛnɛ kan, parce que la France, qu'est-ce que France bɛ kɛ? France ka baara tɛ foyi ye sonyali kɔ. A taara dugu dugu la, a ye sonyali de kɛ. France ma nafa ɲa diɲɛ dugu si ye. Après toutes ces années, France ma se ka foyi ɲa dugu ye sonyali kɔ. Donc Algérie ko k'a bɛ taa ni France ka ambassadeur kɔrɔ ye tribunal la, parce que le niveau du vol qu'il a créé à l'Algérie, vraiment, c'est impeccable. A da bɛ yuruku yuruku sugu bɛɛ la. Donc an bɔra nin kunnafoni kalama. An b'o la ɛri min na, a yiralen bɛ k'a fɔ la Russie, le plan de Poutine, vraiment, c'est impeccable. Oh yeah. Oh yeah. Donc Poutine bɔra ni plan kura wɛrɛ ye. Poutine ka plan kura, a m'a bila daga gɛrɛnda la, le président Poutine. Poutine ye mun de fɔ? A yɛrɛ ka fɔ ko tubabuw bɛ fɛ ka manana ko min k'ale la. Vraiment, k'ale tɛ maa ye n'i bɛ se k'i don ale kunkolo kɔnɔ. Ale ye 1 plus 1 est égal à 2. Il sait ce qu'il veut quand il veut. Il n'est pas le mouton Dado. I ye faamu? Poutine n'est pas le mouton Dado. Donc Poutine ye mun de kɛ? Poutine y'a ye k'a fɔ ko tubabuw bɛ ka essayer k'u b'a ale la kori. A mana ko sugu sugu kɛ, u b'a fɔ k'u b'a la kori. Donc la Russie a décidé k'u bɛ drone kura, k'u b'a inventer. U bɛna drone kura min inventer, vraiment, c'est du jamais vu. C'est du jamais vu. Donc u bɛna don production na en vitesse, en Aïcha Tremblay, pour que vraiment u bɛ se ka tubabuw datugulan cu kɔnɔ cogo min na. Donc le plan de Poutine, nous drone. Donc en même temps, ni nana lajɛ, drone min kun b'u bolo kɛlɛ daminɛ, c'était à 140 000 drones, o de kun b'u bolo. Donc Poutine y'i kanto ko komi tubabuw bɛ fɛ ka nin ko in kɛ nin cogo la, donc vraiment, il veut que u ka dɔ fara production kan. Il dit que il veut que 140 000 est multiplié par 10, k'a b'o o drone hakɛ de fɛ. Voilà. Donc 140 000 drones, o de bɛ Poutine bolo. A ko il veut multiplier ça par 10. Donc i b'a i yɛrɛ ɲininka, bon, Poutine bɛ nin wari in bɛɛ bɔ min? Où tout cet argent vient? I faamu? Donc i b'a dɔn k'a fɔ ko Poutine, c'est un stratège, c'est un vrai stratège. Nos pilotes, en même temps, a y'i kanto ko ka pilote, ko u ka drone min bɛ ka dilan, nin drone kura in, pilote t'a la. C'est à dire, drone kura in, a tɛ hali commandé, i b'a la wuli dɔrɔn, a bɛ taga a y'i datugulan ci kɔnɔ. I y'a faamu? Ko ka robot kuraw fana dilan. Donc nin y'a ka stratégie kura de, nin y'a ka stratégie kura de. Where is the money coming from? Donc mɔgɔ hakilima b'i yɛrɛ ɲininka, nin Poutine bɛ ka nin baaraba in bɛɛ kɛ, où l'argent vient? Nin wari in bɛ bɔ min? Mais masa min Ala ye, Poutine bɛ ka nin de décider pour que ka tubabuw datugulan cu a kɔnɔ. To an bɛ kuma la ɛri min na, tubabuw t'a dɔn u bɛ fɛn fɛn kɛ Poutine na. L'heure est très très grave. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc Poutine, ni Poutine ka réaction kura de ye quand ça vient de mettre fin à la guerre de Ukraine. Donc an t'a dɔn nin guerre in bɛna laban cogo min na. A b'a dɔn, Zelensky naloma den nana Amérique, u nana médaille ba dɔ di Zelensky ma ko il a sauvé le monde, ko Zelensky a sauvé le monde. E m'a dɔn nin yɛlɛ ko ye? Cɛ nalen bɛ ka ka jamana bɛɛ di tubabuw ma. L'Amérique occupe 30 millions et 30% de la terre ukrainienne. En même temps, an bɛ kuma la yɔrɔ min na, je crois que 50% appartient à la Russie. Donc jamana min yɛrɛ tɔ ye dɔrɔn 20% dɔrɔn ye Ukrainiens ta ye. L'un des meilleures terres agriculteurs en Europe et l'un des pays qui possède plus de 14 trillions de dollars en réserve des besoins nécessaires pour le monde. Donc a ka jamana bɛ ka feere, guerre bɛ ka jamana kɔnɔ, jamanadenw bɛ ka faga il y a 2 ans. Américains de nana ni ko ka médaille dɔ d'a ma ko lui, il a mec qu'il a fait des différences au monde. Mais regarde-moi ça, c'est des conneries. Et Zelensky n'a pas fait de différence au monde, il n'a rien fait. I y'a faamu? Donc an b'o la ɛri min na, a yiralen bɛ k'a fɔ, basé sur les recherches, money does not mean happiness. Thought of understanding of money. A yiralen bɛ k'a fɔ ko wari ko a tɛ hadamaden na content. I y'a faamuya? U ka physique dɔ de y'a yira, physique dɔ de b'a la, physique mentale de y'a yira, a bɛ fɔ o ma ko Easterlin paradoxe. Easterlin paradoxe. Ils ont fait des recherches très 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 éloquentes et ko fɛn dɔ bɛ mɔgɔninfin kunkolo kɔnɔna la, a tɔgɔ ko Easterlin paradoxe. Easterlin paradoxe. Donc en un mot, plus i bɛ wari sɔrɔ, plus tu n'es pas heureux. Donc nin ye fɛn dɔ de ye qu'on doit faire plus de analyse là-dessus. N tɛ fɛ k'aw lasiran. Plus wari b'i kun, plus tu n'es pas heureux. Mais je trouve ça très intéressant pour les voleurs de l'Afrique, spécialement mon pays, le Mali. Nin ye nin science base de, science de bɔra ka nin yira ko hadamaden cerveau yɔrɔ dɔ bɛ yen, a bɛ fɔ a ma ko Easterlin paradoxe. Easterlin paradoxe ye stratégie min ye, et plus tu as d'argent, plus votre content, et plus tu es moins heureux. Donc o kɔrɔ tɛ k'i ka kɛ fantan ye dɛ, mais ka wari sugu dɔ sɔrɔ, quand tu rentres dans les milliards là, tu es un homme le plus malheureux au monde. C'est basé sur des sciences, facts. I faamuya, c'est basé sur des sciences, facts. Donc nin b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ sonyali la, a bɛ nin minɛ a k'a faro. I faamu, the more money you have, the more unhappy you become. Easterlin paradox, o de o science de b'o yira. I faamuya, amount a certain amount of money make you unhappy. Ni wari sera niveau dɔ ma, e ni lafiya tɛ diɲɛ kɔnɔ fo ka t'i da i kaburu kɔnɔ, tu ne seras plus happy. Tu become quelqu'un qui call stagnant en anglais, c'est-à-dire i bɛ s'i ka plateau la quoi. Par exemple, c'est-à-dire i bɛ stagner quoi, foyi wɛrɛ tɛ yen mun bɛ se k'i la content. Donc quand tu veux être heureux, il faut pas essayer d'être trop riche. Voilà, il faut être moderate, et quand tu es moderate, tu seras plus heureux, parce que là i bɛ se ka tigɛ entraînement kɛ, i bɛ se ka temps passer n'i ka denbaya ye, i bɛ se ka terikɛ ɲumanw sɔrɔ, i bɛ se ka i ka, et puis i ka contentnement tɔ dɔ bɛ fara kan. I y'a faamuya? Mais plus d'argent que tu as, et tu deviendras plus malheureux. C'est la vérité. Your happiness will decrease, your happiness gone down. Donc voilà la réalité. Donc Mali zone, minnu ka baara ye milliard ye, et j'ai des nouvelles pour vous: plus l'argent que tu as, plus tu deviendras malheureux. Donc a b'o ta k'o faro. Ne bala lamɛnbagaw, vraiment show jan bɛ n bolo ka di aw ma, mais n sɛgɛnnen don dɔɔni vraiment, n sɛgɛnnen don dɔɔni. Donc n tɛ fɛ ka show janya kosɛbɛ, mais il faut que an ka jamana k'i hakili to si mara la. Silakaw tɔɔrɔlen don bi, u ɲaninen don bi, u tɔɔrɔlen don, u ɲaninen don. U taalen jihadiste de taara don u kan. I ye faamu, nin filɛ san cercle de si ye. U taara kilamatu sayida de ta, ni jamanadenw m'a ta, u b'u faga. Donc si jamana bɛɛ de ye donna u ka tɔn na diyagoya pour que u bɛ se ka balo. I ye faamu? Donc a kɛra tiɲɛni ye, komi n y'a f'i ye, image bɛ n bolo, mais n tɛ image yira parce que je n'aime pas montrer les images, parce que il m'a faamu, je ne suis pas là à faire la communication de ces bandits, mais je suis là à dire que ni jamanadenw ye weleli kɛ faamaw ma, il faut leur répondre. C'est la moindre des choses. A b'u répond, parce que n'an m'u répond, mɔgɔw bɛn'u miiri ko wɛrɛ la. Donc silakaw ko k'u y'aw wele k'an ma t'u répond, k'u ka jamana bɛ ka ci, jamanaden bɛɛ bɛ ka fara, u bɛ ka don u ka sariyaw fɛ, i t'i k'i ka kulusi tigɛ wa k'i fɛn de. Donc l'heure est très très grave. Donc n b'a ɲini jamana fɛ, a k'aw hakili to si la. Si yɔrɔ de ye, ale ye cercle de ye, Segu région de don. Donc vraiment u taara mɔgɔninfin 118, u taar'o de minɛ olu na, mais alhamdulilah u m'a si faga, u taar'u la tubi, u ka sɔn jihadisi u ka taama. Donc n'o kɛra jamana kɔnɔ, a ma ɲi. U y'a yira k'a fɔ ko kɛrɛfɛ dugu in bɛɛ bɛ nin cogo de la, ko kɛrɛfɛ dugu in bɛɛ bɛ nin cogo de la, ko bɛɛ b'a kalama. Donc ni bɛɛ b'a kalama, ni bɛɛ t'a kalama, an kɔni bɔra k'a fɔ sisan.